Aywa Bamako ani alamini bela jele anga foli baye sabula an wasala an so jara on ye Bamako quartier chamange gananye demise na chesirle do kaba ante senge ame bole kase ama ansala kamale no mabi demise mindo demise ntega ko nyuma obi makoroba dege nungo noni a chesirle do ambola kase ama abina atogoni ajamuvo amza bagayo aba amza bi quartier mina quartier ndo mamar bugu ya mamar bugu de amza ere ka bara benendo fenj mema. Bon, on a bara benenu vidéo envoyé ma transfert d'accord amza on ye phénomène ka vuko sigidala jongo ala filmu blala akacha nga inyo nga dogala ka sababu yake fen jumenye ni filmu blakata ibe filmu munu bla abitado appareil fevela bela jele bi jouer kanye ikelo no ka silmo ndla sisa mna mimi adama don lafia woni akilla nyuma yo munana ni ay amza ibse ka do fanye alawa bon bara e fenori ni bara ke kanye ibi yere nafa ibi se ka mo wore nafa ya famnya kile chama bana ma virisi bala amba bola donc akay gele ge image ta en ka te jouer quoi ya famnya bon ni mago be image la fene al nasro ki woro ga jana mi se ka kile fa ka blaga tayma ni ame aramadi mo te ga fuye mo ni finko mo ta to mo yi se to yi mo re donc ne be barga da bela jere ni ya famnya ni ay mo be ne segre barake go nyuma de dum wa image ga no la initiative film action saison film enu film bon ne to madame Keita ne be mamar bugula bo tienre la mi na film ta mza kunya ni na film ta ka foki ka film te je o kuma tala an yere be na film ta clé la ambata téléphone na wa bbg ni ma go be film fe on fe la na mza fe anno a bebe soro tienre la nana na amata wasa abe mo la ni sonja sumere abote meka ka fo mana ke jiya dugu de la Afrique dugu la ali bi France de la ni mago jola clé la ni amza adlanga di mani clé seri mani ya do ala ka ba abi jouer e bi papa kamara ka silma nyuma fe wa ibo soro e mago be arabu silma duma no wa ibo lu soro tiaturu kadi ewa American film yere de kadi ewa e be fe ka niso jiya yere de soro silma ko yere la kala yoro flake de numéro men fle image ka ninta ka ba ni amza ga nywanye niso jiya o ka ke etalanye hani asanna le ni atirkedi ni adaga wuli tirindi ha kuni kan tirge ni so jarata abe so feme mafoka jia musonyana ani jarain he ni gurav soro ni kamale no sori abina boksuke ni forme abika champion o sona o jara banyi madota ko gurav ha kuni jarani mefeka fembe gante feka ji maravinyana no e banyi no e furumsonyi nala sona manye jibi yala makage ni so jai me guravta ne terge ko ba kenyi hay guravdia ne guravde hame miranga ko korora bisa babosa courage kurado na balde singi chundarila kasba wiya ga terganye asani ali konyana maya bitene akanyana maya kala kura kala ba fo demiseni ni ne kadai abe fika dola be hanyanga nyana maya beta kati guravma hamani cheni labe kake champion de indi ka blagata ameriki dimi min dona baldev sing chundarila ni cheni babo atoko gurava joni yanyi ni kadama sababu nyuma terike do amage terinka anyi atoko asani ali nunde ku yeteri mawi ube miri ni nyanga ami ube joro ni nyanga toro ni nyanga lebuye pura parivar ki khushi mein shamil tha ha dube ni so jara ni koina gurav solale ni so jara huye fanyi ben so jara akela be ma wasadi wala ijija gurav akela churi tumhe lagti hai inyela koloji ni chiri nye de la bonne sonela kana so de bulguru nga sinyela ma asan nga ganta kadia ikana nga nyerila mena nya fa bega chukumna no konteo yene nungari abishe na ni shesa ba boleti gandi makanjo yenye korode ayi ne koni ne tarara to bike nako ne bedo ne tere ko ne ko ga dalintena ay kote ibi afama menere de nodu ay ko mi ba fontia ne kwa yantia emumila
yan fa de mangane nyo de kibore me ko fa mangane o de miri bena o de nsenge o ti fa laje e bitale bayra docteur nyumano na gara chuko na ba mbo akalama voilà asan ni waddo ni mi bola di anga franga anga du goravma on ni mine ni bla go ta ya ikana bala ta voilà mais ni mi bola la ba mo le ba fa yin OK merci voilà market ajara yin OK Mumbai goravni na fo Mumbai de Australien do de biya tubabu do abi maukala ha ko chelo mo bila ga to gorav ya ko ne yake baro ya memene a jara ko so ni na nefse ki dla ki ga champion bay ne ma chamandla ha do ye champion bi ko ne re ki baro ya de me fe ka ke ko bay me fe kan de me ala kan gorav kere ba fo ni din sabana ne soro ay nyene ma yakura du ya ala ni ere sababu ya ni jara goyi he dimi min dona nan ba bone ni goravi ni अब लगता है मरने से पहले ni dalaka min di अपनी जिंदगी पर ne ka nyene ma yanti sabada ni amanya na bo I'll die with a clean slate. abbe bi nyene bo he e goravi na di ishi ka chasa ne kuma yere ka kuma na sa कैसे हो ke bi na dimi mona na alnin sara ki fa bi to godi go ba je fode ne kuma fe ne ka kuma ko sebe an fila ka kuma na kuma na ko ti bashi akadi koni बाबूजी तो ठीक o bashi tala ko rife masoro ya ko le kutala Mumbai ya antala kata boxu karo laje abo meta laje ko mo bi karo na ke chuko nyuma ay mani afa mangana ijija kata boxu karo la ni mani ni medimi mona de aba fe de abi para fe ati temeni ngabi he para fe kote हम यहाँ से कैसे मैनेज ya intara kodo de nyeni etra muyeni लेकिन बेटे afoyi लड़ाई जोश जुनून और हिम्मत से जीती dusukolo min bi la ko be dusukolo de I'll come straight to the point sir ya me fa ka feno fi ga fam ne galon tika yi मेरे पिता ne fa ka bana ko yichi kunte galodu एक्चुअली सर मैं nya मुंबई ndala Bombay kata boksu kala bawde laje मिस्टर व्हाइटमोर से मैं ya nye toke do Australian do ay mo chama nge champion and he's agreed ne ko me fa ka nge champion ne tarale feudi la इसलिए o de kama me fe enne che bara ngajo toke mi se kan ke mi se kan kuyi e ke be kam fota ko me ka che de fi akara kiti asan ay ngono auna na nyo ka fe na e kana ban na birna nunu so me na ko do bi se na cheni mi fe ka anjanva बेटे मैं अभी भी ki dusu dona de ye nyana ma ne ge dona de kabini na ne ra ko ko den sabana soro ha kana ni ke kana mbla ne ko ni so jera ko dusu ka se min bena sambi saba e ku ya wuli de kana ta na je ni shi la je ngi fai kana ta a ko ne se ko tala ne fe ka ge fe ne bita ai warni min di anta to ko warni flene ne bita redi ki bi ya fama ne bita ko kana mbla sa I'm sorry he kura vakera di Why the hell you're leaving? mune bembla nyumungila क्यों छोड़ने जा रहे हो mune bembla because he is anyi bla parce que il m'a se comme champion de la to ke nyi masaba de ke champion yi वर्ल्ड चैंपियन बना masaba आपने कितने mais isra ka jon de la machi और आप पर तो डोपिंग चार्जेस भी ali wolo de mi ni o labe o ere ibla ibe bagane ma de ibe bagane ma o नो हार्ड फीलिंग्स सर ne bita bi nyembolo yoro mena ne tere bolo nyeta tembolo de nyeta tembolo meta nyeta no fe he gura vi ye ntoyo yan janfa chini fagali kaka ako foni bagara ne ma ne bita de meta ko ne fa hani digra sanna ko mentir ka nyalama ke sera ka junga champion e yere wolo don yibla और आप पर तो डोपिंग hiyo dila ko ke champion ya o bollo yibla kuma benema foni bagara ne ma to again there hay ma chama ngai e ma foi kai
Era wulela ko namarato bi bo America do mina bi sambisa babo o te cheya Baldev Singh Chunduri ha kale jamfa ntefeki alagi salage dusukachi fono asure mantonyo ko kana nige kan yere jogi papa ni ndem bolo de tiso sona diminti do fayna nyana de fayin kanu bala kujugu no karan Baldev Chunduri ko kan yere jogi papa vitri bi bolo chie kan yere jogi papa abe den kirudi dusukasi ni amini toro sababu ye kuma mbebo cheni da gurav kafoni chokoro banyi kana nike kan yere jogi papa Matiawa Hassan Ali ni mana demedo papa na yere jogi de Matia kan neme ha kana ni bulu nuwara ayere ma torofe hay bulu inta ala mabwa kalama kakeka faimina kana yere jogi Hassan Ali nale ayoyi Hassan oyede ha masai ne kai nale dalo tugudoro abi dalo de yele wani ere dalele chokoro banyede ni ko mage ko kotido ala de kai on ma flage ko antara ni karani machina na mai bule nyena ka laje ka fambela jele laje mimba fargolola akoni kabagoi ali gele ya jugu munungu mai azemena no nana ni bule ngacheni ka betunala yenandini ni atel muso ndi anne kolke nywafe gokela do tore fembe buni nywanche furuko kuma ere buchei ko ni nyana de wami inde balibane ali degum nungu mika zemeula ne docteur akala ere kanunkaso abebana ni alaka kedi ni kabakodi kasinga balika nugo yati ka zemeta ubeba ka kungulo lafia kumate boloma ni alaka kabakoti bane ni masenga kabaku belebele bade karan Baldev Chunduri kone fadimi mdona ne fala ne babosa ami jugu min be babala ne babo ne be bulukuruke ne be boksuke ne be fanye jiche mba kalikau haymunu mbwada mbuke chie ne baba Baldev Singh Chunduri koni oku amo blaka sumade ananga dogodolo musoni nadini no yanje mai ka bobse gandeme hanwulla kanjodi kasinga ko kara kurula ka entraînement ere bela jele kala masa indi kayu halema kukuluke na idalo tukudoro abidanyu mando yele mawyo nga kuchie masa amadladi masa inta yere kansu tumushila toro ni nyani ba koko ni foita ko feni lafiate toro ni nyani ani lagushi ani kuma sulu mime mani ka ereche ni ma ke ti lafia sorosa ko bilaba fen jumena o chiedi ni nere de akira nyina ko fola ndo ja flana ndo karan Baldev Chunduri nyela ma jara chokoro bay kurai hana terga asan handna ma nyini bile hanyere ba molo apne hando ay karan labende ndilla ka agadlata fagala dugu champion ga atara sira wore fe no e bare la gosira no e bi dofe gan kanu men ndina mado magana mado atabolola dimi jugu min do menena ninde mba bone nawo karan Baldev koni Chunduri mba labe ka ke nyumanye wa mo sira kande hana daga bulu bi nyafe Hassan Ali nandini anga dogodolo muso ba no fe ani fele bi nyona ani kego nyuma muso nyuma e jume de mimi fe obi de me chieka ale bi bulu ngolo si wa ba furage ko baba sakona ke zenza You got the
ɲuman tɛ se ka to dibi la cogo si la adamadenw ban b'o de ma. ala maa y'i yɛrɛ de ye sa nin kelen o don wa an n'o ka kojugu ani baba de dɔ bi yan balima de ka di n b'i fɛ kojugu n den i m'a ye dɛ ne sɔnnen b'i ka ko bɛɛ nka n ka jateminɛ na dɛ bolo in bɛ to k'i dimi est-ce que i tɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ boxu ye a kɛn bɛ ka ne siga dɔɔnin dɛ k'e y'o jateminɛ yan i tɛ boxu ko in to yen a fɔ safurula ye ne se k'o kɛ dimi jugu min bɛ ne fa la o dimi ka bon ka tɛmɛ dimi min bɛ ne bolo la ka taa dimi bɛ ne fa la de san caman ne bolola dimi tɛ foyi ye o kɔrɔ ko nin de ye den ye nin de ye den ye nin bɔra ka miiri min na k'a fɔ e m'a mɛn yan ni ne den fɔlɔ in kun miirila nin na ne tun bɛ fɛ ka miiri nin de la dimi kun tɛ don nin na sa a ka nin bɛ yɔrɔ min n'o ye den ye a bɛ diɲɛ fɛ a b'a ka nafolo ko 12 la se b'a ye a bolila ka na de ko nin diyara n ye sa ne furukɛ nana a ka k'i nacogo bɛ la ko nouvelle dumanba de bɛ yan wasa kɛra ko kala nin bolo nɔgɔyara yɛrɛ a bolo nɔgɔyara bolo ko in Ami tun bɛ kɔrɔkɛ in na kojugu ale fɛ ne de nɔya bolo in ye bolo in jogira ne de kama a donni na se t'an ye dabali t'an ye ala danganin kɛ sa fɛn jumɛn ka di ka tɛmɛ balimaya kan ko anw de ye kelen ye ni minɛcogo ɲuman bɛ ɲɛnamaya in na balimaya dɔ ye ko n sɔnna ko na kɛ na n'an ka baara de fɛrɛ kɛ n'an ka essayer na ni labɛnnen don an ka taa n'a ye k'an ka lajɛ k'i jija dɛ Karan i jija dɛ i jija dɛ i jija dɛ i jija dɛ sɛbɛn n'i ma n dɛmɛ taamasiyɛnw bɛ ka kɛ kɔrɔkɛ in fɔlen don koyi k'a kɛra namara ye ko papa nana e nana wa fɔlɔ n denkɛ fɔlɔ i nana Aga nana bi ta ye foli ko ɲuman yan i bɛ taa dugu la don dɔ la i tɛ sara ne la yɛrɛ i ka affaire bi cogo di anw yɛrɛ b'a affaire baw la sisan koyi i m'a ye ne denkɛ bolo nɔgɔyara i b'o kalama ko kana jate fa ko don Ami ba de b'u la sisan u kan ka kɛlɛba kɛ i b'a dɔn ani maa fɔlɔ min kan ka kɛlɛ kɛ i b'a dɔn mɔgɔ min don jɔn don Gurav don an ye min ladon k'a labɛn ko Gurav k'e ni cɛnin bɛna kɛlɛ kɛ k'a fa y'i entraîner ka tɛmɛ o tɛ tiɲɛ ye wa ayi ko fa ma deli ka ne entraîner ne ye waati k'u fɛ ani n ka entraîneur don kelen tɛ a ma deli ka ne entraîner ale tɛ se ka ne entraîner o ne bɛ se ka siran a den ɲɛ cogo di den yɛrɛ cogoyaba tɛ maa min bolo ne bɛ siran o ɲɛ cogo di a tɛ se ka ne entraîner ayiwa k'a den in b'a fɔ farati b'a la dɛ parce que fa in ye a kɛra champion ye ka tɛmɛ a bɛ sɔn ka den labɛn ka ɲɛ den in fɔlen don dɛ ko den yɛrɛ makari bɛ n na fɛn min numan bolo man ɲi a bolo nɔgɔyara sisan ne t'a dɔn a bɛna n bugɔ cogo min na a fɔ a bɛna dɔ fara a fa ka dusukasi kan n'i ɲɛna k'i ye maa sɔrɔ n'i y'a ba de bɛ walo diɲɛ nin kana bɔ cɛkɔrɔba la cɛkɔrɔba si na dɔgɔya o senfɛ ayi k'a ma se mankan na k'e bɛ mun sɔrɔ ka fɔ nin ye ne nin tɛ kelen ye an tɛ se ka kɛ kelen ye maa min b'a ka karamɔgɔ bonya o tɛ se k'a fa bonya wa barika ni dugawu tɛ maa min na o tɛ se ka se ne na kuma tɛ k'a bɛ ne bugɔ ne ni barikatigiw de b'a fɔ ne ni barikantan tɛ n'i ma wali fa dɔn i b'a sɔrɔ hali i kun t'i fa dɔn i b'a sɔrɔ hali i kun t'i mansaw dɔn i ma kɔrɔfɔ mɛn wa i jija dɛ i ka tubabu entraîneur kana tigɛ i la i jija dɛ a kunkɔrɔta a wasa duwawu ani barika ba koba in don sera ko bi ko nisɔndiya de bɛ anw bolo bi kubiri mɔni min bɛna daminɛ
ni ɲɛnajɛ ba ye a fɔlɔfɔlɔ bɛna kɛ anw fɛ India maa fɔlɔ min bɛna kɛ o ye anw yɛrɛ don ye ko yee ko nin balontan terrain falen don dɛ k'i ma nin ye i ko balontan terrain tɛ koyi ko boxe de bɛ kɛ yan mais nin bɛ se ka kɛ balontan terrain ye cogo di wa ne yɛrɛ jama kolo de cogo fɛ ko ballon de bɛna tan ko a ni su ko nin ye nisɔndiyaba ye bi k'a fɔ ko champion du monde min bɛna kɛ boxe ko la koba de don jamana 50 kɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan sabula champion ba dɔ bɛ yen américain de don maa si tɛ s'a la ko Luka champion ni bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni jamanaba bɛɛ kɛra ni min gagnera ka se bɛɛ la o bɛ taa Amérique ka taa Luka nɔfɛ anw bɛ ala deli a ka kɛ Hindu de ye bi n'o ye Karan ye ka taa kɛ champion du monde ye a sababuya ka kɛ Hindu dɔ ye o bɛ k'an bolo wasa ye o bɛ k'an kɛ nisɔndiya ye ala k'a k'an dɔ ye bi Hindu fila bɛna kɛlɛ kɛ min bɛ taa ka taa anw sankɔrɔ ta ka anw yira diɲɛmaa la kelen filɛ nin Gurav filanan filɛ nin Karan Baldev Chunduri ne bi baba ɲɛji cɛ barikantan tɛ se nin na ni m'i masa dɔn k'i tɛ wali ta dɔn i t'i masa dusu kasi abada k'i dusu ka suma wa a bɛ sara dɛ i ta b'a k'i la f'i bɛ miiri ko a k'a labɛn ni min sera o bɛ taa Inde kuma bɔ jamana tɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni min sera bɛɛ la maa kelen de bɛ taa o bɛ taa Amérique champion belebeleba dɔ sigi bɛ ka jama kɔnɔ yen ko Luka américain champion maa ti s'a la maa ma deli ka s'a la Gurav kanunen don sabula maaw b'a dɔn dɔɔni nka Karan nin fɛnɛ dunan tɛ sabula a fa delila ka kɛ belebeleba ye wa u karila ɲɔgɔn na dɛ a kɛra kari ɲɔgɔn na ye sa k'a daminɛna a daminɛ in gɛlɛyalen don dɔɔni dɛ wala a teliya nɔfɛ a teliya i hakili to i ɲɛda la Gurav non a gɛlɛyara a ma nɔgɔya ba e bɛ kɔrɔtɔ wa Gurav dusu bɛ fɛ ka bɔ dɔɔni dɛ sabula ale nun cira daminɛbali daminɛ nun cira ko bɛɛ ka t'i sigi i ka yɔrɔ la kɛ ko mun k'i sɔrɔ tan nin bɛ se la e fɛnɛ wala o bɛna daminɛ an wulila tun nɛgɛ gosira anw sigilen wasalen don bɛɛ lajɛlen bɛ k'a layɛ Baldev yɛrɛ bi yan a b'a la Gurav e n'a dɔn k'a fɔ ko barika ni foyi tɛ kelen ye ko Karan ye duwawu den ye hami ɲɔgɔn na k'o tɛ kɛlɛ bangan ye wa ko kɛra namara ye a y'a dɔn Karan ni bolo min b'a dimi a jiginn'o de kan ko nin ye namara ye hali ni y'a ka tɔɔrɔ sa a ye kow teliya ɲɔgɔn nɔfɛ ka jouer yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko tɛ se ka kɛ tiɲɛ kan bilen an bɛ min ye ani min ye tiɲɛ ye o tɛ kelen ye ko in min ɲɛ wa k'a bɛ ɲɛ est-ce que i bɛ se ka kɛlɛ in kɛ bilen i hakili to a la i b'a teliya a nɔfɛ a bolo kelen man ɲi a teliya a ko ban ko in ban a b'a ban kuma fɛ kɛlɛ bɛ ten ne i teliya a ko lajɔ i jija
Name, if you are going Messi, Bashitala, Alakanya Gadama. How so me you want Fiona? How so me cola? Alakana ye bachaya. And you got any bintoy? Alakana chocolate curry. Hey, will go? Niba manga chada. Karana lajade. Will go? Ijijade. Ako kela dugo isa. Ako wula tu. Ha kela inglara. I said break it. Oh, I have la boloina. Haka dusuchiana. My son will be disqualified. Yeah, kela dugo. I'm not tight, understand? Hanyini ka famu. Boxers, stop. I will disqualify you. Hawaniye ni nyoka la weka drop point bitika iku iyo famua. Anso mine nyoanga fiana wa la fiatika tu. Kela ferede. Ni bise bugoli de la yembugo. Ijija yena ni fe yende ne fie. Ko anwoni mbika minye antabali de banedo. Ombika kabagodi anyana ya. Ni boxer belebele bay ngoni akebe kabagodi. Ni biso de la nsusu ali bikabi karande kote. Alage na la be meko ngama. Angoni nyabala sa amalo ko bide. Adu kembe chukudi ni dogo. Hakembe chukudi dogo. Hema fo yala polo. Ka faye champion nationalité. Karan balde chundiri gurave duguma. Duo de jole do barganda bi duguma. Nemi masado. Ema walitado. Ni mami darika soiti ta indosa. Isa kauliu. Fe flade beni che flade nyuanche. Masalado de. Wakule fanyo onte. Ne fade bise. Ko mami mita awira America flani. On wasara. Ko memi foi. Mendala kandi ama. Au bega duoni aga gere nyogona de bige. Enu folo bega champion ni moni mbake ni ndenyi. Mesinga foi ko mai yere de. Ni masanyi dado tugu abi dado yele. Dami yele lawnya flani. Atuwe karani baldev chundiri. Ndodo, ndedo, ngakungorotado, ngawasado. An wasale na nasogoi eningile hey amajade Hello? ni jara sa emna le Amerika ko ben so jara ni puja de ni fene chukoro badede ko nyaki baro ya me am Amerika ya ni sake bia ni furige bia ay mini so jara anya me kakanga na Canada mena de basi tala ina Amerika ne bia ko basi foi tala bele bina an wasale no chugomina ko nyaki baro ya me ya ko abeni so jabala ha ko imai karan aborai atara arabu fe oluka chefu bamimbe ayo fele mine ko bade be walo ameni so jalabi ma flasi za minchi mimato nabita Amerika awa kanga ta Amerika amoni so jadila